Tarata don, mɛ kalo tile 28, san 2024, an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa, n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye, a n'a ka maaw, u y'u kunda Safo kan. Safo, ale bɛ Kulukoro o mara la. A kɔni tatɔ la, fɛn min ye Safo cɛ, a muso, a denmisɛn n'a maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka an ka jamana ɲɛmaa ka ale kunbɛn bonya ani karama o kɔnɔna la. An ka jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita, o de ye centre solaire min ni ale bɛna jɔ Safokaw fɛ yen nɔ, ka taga o baaraw ni ka olu kolomokari, min ni an ka jamana ani Chine ka bolodi ɲɔgɔnmaya ye o ye. An ka minisiri ɲɛmaa, n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye, ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la, ka taga se minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kuranko ni jiko koɲɛw ma, o fɛnɛ tun bɛ yen nɔ. Maaba caman gouvernement kɔnɔna la, olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la. Chine lasigiden min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ, ni ale bɛ wele ko Chen Hihong, ale ni lasigiden caman, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen o la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara in tɛ a kun fɔlɔ ye. Dɔgɔkun tɛmɛnen, an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa, n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye, a bɔra Sanankɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ ni ka taa mégawati 200 ka o baaraw kolomokari olu fɛ yen nɔ. Nin sen ta, o ye Safo ye. Safo ta ye mégawati 100 ye. Safo mɛri, ale ye foli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ale ma, ka tila k'a laɲini jamana ɲɛmaa fɛ ko fɛn min ye Safo centre solaire min ni a bɛna jɔ k'a baara olu daminɛ, ko k'a lajɛ ka u ka sifinnakaw ni ka olu bolo don o baara la, walasa u ka denmisɛn minnu bɛ baarantanya la, olu bɛ se ka baara sɔrɔ o wagati o kɔnɔna la. Nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ani karama o kɔnɔna la, ani dugukɔnɔmɔgɔw olu ka nisɔndiya la. Aw ni ne, an ka jɛ ka an ka jamana ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔw ni ka olu lamɛn. N bɛ foli bila fɔlɔ Safo n'a lamini na ani Mali jamanaden bɛɛ la. An ye baara min daminɛ, an y'a kunfɔlɔ daminɛ Sanankɔrɔba, bi an bɛ Safo yan, o hukumu kelen de la, n'o ye ka jamanadenw ka lafiya an'u ka laɲini sabati kuranko gɛlɛya la. Bɛɛ b'a dɔn sisan, kuran a tɛ taa, gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi bi in na, a ye maliyɛn bɛɛ degun. N'i ko fana kuran, i ko yiriwali, i ko kɛnɛya, i ko lakana. Donc o de hukumu kɔnɔna la, jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ min b'a to o laɲiniw bɛ sabati cogo min na, maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ don nataw la, kalo nataw la, kuranko hukumu kɔnɔna la. O de y'a to jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sabati jamana jamana fɛn fɛn bolo, an bɛ taa ɲini olu bolo. An ni Irisiw don bi, an ni Chinois don. Don nataw fana la, yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ na ni baara kelen ninnu, o bɛna taa kɛ min b'a to hali bi jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ. An bɛ foli bila an terilakaw Chinois la, n'olu ka jɛɲɔgɔnya de y'a to an se ka nin baara in kɛ bi. An n'u ka hakilinata bɛɛ ye kelen jamana maracogo la, mun ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya bɛɛ ko bato, mun ye an ka jamanadenw ka sɔrɔfɛn o bɛɛ ka sabati, ani kana da don jamanaw ka dugu kɔnɔ kumaw la. Hali bi an bɛ foli bila jamanadenw na, olu minnu ka wulikajɔ y'a to gouvernement se ka nin baaraba in bɛɛ kɛ bi.